An balima ani ɲakuma kibaruya min b'an bolo k'a lase aw ma bi o de ye ko kunu an ka duguba min bɛ kɔrɔn fɛ n'o ye Gawo ye attentat suicide dɔ kɔni kɛra yen banbanci dɔ ye mobili ta k'o fa bɔnbu la ni ka taa don kan dɔ kɔnɔ kan min an ka groupe armé bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan minnu ye marifa bila k'u bɛna patrouille mixte kɛ ɲɔgɔn fɛ ka hɛrɛ lasegin Mali kɔnɔna na olu kɔni tun bɛ kanba min kɔnɔna na o kɔni taara explosion dɔ kɛ yen yɔrɔ la min ye mɔgɔ caman faga kunnafoni minnu b'an bolo k'a lase aw ma nin yɔrɔ la olu kɔni ye k'a fɔ ko o kɔni explosion in ye maa 40 ani kɔ de faga dɔw yɛrɛ bɛ wa maa 50 ko kuma fɔ a ko la o kɔni an bɛ se k'o de yira la k'a fɔ nin yɔrɔ in na k'a d'a kan fɛnɛ ko maa 60 ɲɔgɔnna fɛnɛ joginna nin ko in na nin kɔni ko nin kɛra koba ye min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Mali kɔnɔ an ka histoire la an kɛrɛfɛ histoire la a ma mɛn kosɛbɛ o kɔni na o kumaw y'a yira k'a fɔ minnu bɛ yen Mali ɲɛmaa minnu bɛ yen olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin banbanci in kɔni k'a ye nin kɛ cogoya wɛrɛ tɛ k'a ye mobili in kɔni ɲini a yɛrɛ ye ni ka fɛn ninnu bɛɛ ɲini a yɛrɛ ye a kelen ni ka tila ka taa don nin kanba in kɔnɔ ka tiɲɛni kɛ min y'a to fɛnɛ k'a ma se ka minɛ ko ye k'a fɔ ko mobili in yɛrɛ kɔni kan ko olu yɛrɛ bɛ baara kɛ cogoya min na n'a bɛ f'o ma ko mécanisme opérationnel de coordination ko o yɛrɛ baarakɛ mobiliw bɛ cogoya min na k'a yɛrɛ y'a ka mobili bɛɛ fɛnw bɛɛ kɛ o dessin n'o fɛnw bɛɛ kɛ o cogoya kelen de la o ni kɔni nin ko in kɔni kɛlen filɛ nin ye an ka kɔrɔnfɛla la a kɔni a bɛna kɛ koba ye accord ko in na ka d'a kan ko mɔgɔ tun sigilen tɛ n'a ye ko nin ɲɔgɔnna bɛna se ka don a la ka d'a kan mɔgɔw tun minnu tun faralen filɛ nin ɲɔgɔn kan n'o a bɛ f'olu ma ko groupe armé olu tun bɛ fɛ ka taa patrouille mixte la o patrouille mixte ninnu tun kɔnɔnen don yɔrɔ kuma jan o tun bɛna kɛ avancement ba ye nin kɔni kɛlen kɔfɛ an bɛ yir'a la k'a fɔ fɛnɛ ko an ka kibaruya dɔ fɛnɛ b'an bolo min b'a yira k'a fɔ ko Faransi ka lasigiden bɛ ONU la o y'a yira k'a fɔ k'ale bɛna a fɔ diɲɛ jamanaw bɛɛ ka jɛkulu n'o ONU ye k'a f'u ye k'u ka sanction ɲini k'o da mɔgɔ o mɔgɔ ni o kɔni de bɛ fɛ ka Mali bɛɛ accord min signé filɛ ni o bɛ fɛ k'o lasegin kɔ ko k'a d'a kan ko a kɛra a mɛnna ko accord in signé na nka an bɛ k'a ye hali bi kɔni kɛlɛw ni fɛnw olu bɛ ka kɛ Mali kɔrɔnfɛla la o de kɔni tun b'an bolo k'a lase aw ma bi an ni ce aw ka kulomajɔ la.